Ayiwa an balimaw aw ni ɲankuma kibaruya min b'an bolo kala daw kulo kan o de ye k'a fɔ ko jɛkulu min bɛ yen n'ale bilalen don bazɛnko ɲɛma ale olu ye dalajɛniba kɛ suguba kɔnɔna na mɔgɔw dalajɛn hukumu kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko sinuwa bazɛnw ko o de cayalen don an ka jamana kan ko sinuwaw filɛ nin ye ko o bɛ ka olu ka bazɛnw ladege de ni ka na n'o bazɛn ladegilen ninnu ye an ka sugu kan ko wa u bɛ ka feere sɔngɔ la sɔngɔ min bɛ olu ta jukɔrɔ kosɛbɛ ko yɛrɛ kɛlen don sababu ye bi na ko olu ka bazɛnw tɛ ka san ayiwa u ye welewele bila ka taa gouvernement ma ko gouvernement k'i jɔ i jɔyɔrɔ la k'a ka fɛɛrɛ kɛ ni ka o bazɛnw donni an ka jamana kɔnɔ a k'a layɛ dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min na ko ka d'a kan ko ni o ma kɛ ni fɛɛrɛ ma tigɛ nin ko in na joona k'a bɛ sɔn ka kɛ sababu ye olu caman olu ka baaraw bɛ tiɲɛ ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo kala da o tulo kan o de ye k'a fɔ ko an ka jamana cɛmancɛ yan fan fɛ ani kɔrɔn yan fan fɛ jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko an ka finitigiw k'u ka u taabolo falen ko ka d'a kan k'a fɔ ko nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko binganni kɛwalekɛla minnu bɛ yen olu yi ka binganni wale ninnu ye maa 10 ɲɔgɔnna bɔnɛ ani na ni civil b'o la ani an ka finitigi caman ayiwa ko ni an ka finitigiw ko n'u m'u taabolo falen ko a bɛ sɔn ka kɛ sababu ye fɛn tɛna bɔ binganni wale ninnu na ko maaw de bɛna bɔnɛ u ni na ka taa fɛ kuma bɛɛ ayiwa an balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo kala da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la